Malide cɛni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ foli ni tantoli bɛ di aw bɛɛ lajɛlen ma ni kuma in na k'a sɔrɔ aw minnu n'aw kɛlen don ka labɛnw sabati walasa k'aw ɲɛmada Renouveau Télé ka i k'a dɔn lasiw olu fɛ minnu tulo kɛrɛbɔsigilen don ka bɛn ni Renouveau FM ma a n'a Faranka radio bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ mɔ k'aw ka aw bisimila bi ye alamisa ye san kalo sabanan tile 11 san 2021 an b'a fɔ k'aw bisimila kunnafoni gafew kɔnɔ kunkanko kibaruya la min bɛ tali kɛ Antoine Solange Dambɛlɛ ale ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban an karamɔgɔ Antoine la an b'a f'i ma kini ɲantuma an b'a Idrissa Sidibe janjo masa k'i fo k'i waleɲuman dɔn kosɛbɛ y'a fɔ cogo min na donga la a ti fɔ ka tɛmɛ o kan fɛn min don kibaru sɛbɛnw ye u bɛ bɔ nazarakan la faransikan la an b'u yɛlɛma bamanankan la fɛn min b'a to i ka dɔn ayiwa jama fanba o ka se k'a faamu kosɛbɛ sɛbɛn bɔn bɛ k'a caya laadalako la e ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ya alamisa o alamisa nin waati kelen na nɛgɛ kaɲɛ 10 sanga 15 n'o tɛmɛna coyi o fana n'a ko bila dagirinda la an n'a lajɛ ka kuma ayiwa k'a ɲɔmugu tɛndɛ baasi tɛ ka kuma toseri do k'a saɲɔ to pasa waasa a ka k'a dunbaw sago e ko cogo di ɲinan ta kɔni na kɛ saɲɔtɔ ye baw saɲɔ sɔrɔlen don ka fisa dɔɔni ko tɛ kaba ɲinan kaba ko gɛlɛyara dɛ baasi tɛ kaba ko gɛlɛyara fo k'a bila anw fɛ bamaana kaba tosi tobi ka kɔrɔ ayi dɛ aw fɛ Segu Segu tɛ bamaana da ye dɛ i y'a faamu Segu sinon anw di maɲɔ to tobi ka caya maɲɔ tɛ tobi aw fɛ ka caya anw bɛ maɲɔ de kɛ seri ye walima ɲiɲɛngini kɔntɛ anw minnu ye yiridugukaw ye ka don y'a faamu la n k'i ɲininka kɔlɔnjɛ yanfaro Tiɲɛdugu mara anw za kaba de dɔn ɲinɛ anw bɛ saɲɔto de pasa a tigɛtɔ f'i k'i sisan nɔfɛ i m'a ye kɔntɛ saɲɔ bɛ sɛnɛ ka caya Moti mara ka na Segu mara la n'i ye ba tigɛ dɔrɔn o kuma i bɛ don kenige la bawo Banikɔkaw fana bɛ kenige to de dun ka caya n'i tɛmɛna Masigi ka sa ni i kunji y'a faamu la bayanfan dɔ in na olu ta dɔn ta ye kaba ye nka kaba sɔrɔ n tɛ ɲinan dɛ baasi tɛ o kuma jango sinɛfɔla olu b'a masara i m'a ye olu ta fanba yɛrɛ Kajolo mara Folona jamana n k'i ɲininka Cona Berete ninnu ka dugu nka fɔra ko buru de ka d'olu ye kosɛbɛ ko sinɛfɔkɛ ɲɛ kun bɛ midi u nana ɲininka k'a kɛ ko ma dumuni biyarinu bi ke ma dumuni biyarinu k'an ma daraka dun ɲɔgɔn fɛ ko sɔgɔmada na n ka buru kalo 2 ni demi dɔrɔn dun ne ko buru kalo 2 ni demi o bana an ka tɛmɛ an tɔ nɔ i k'a dɔn an bɛ lajɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo maliden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sango minnu n'olu bɛ kɔkan jamanaw la ni ka u ɲɛmada jɛmukan in kan an tɔ na an bɛ foli belebele d'u bɛɛ lajɛlen ma parce que sɛbɛnw olu bɔn bɛ ne ka sɛbɛkɔrɔ caya i da bɔra ka se a ma o kuma a bɛ kɛ dama se minnu ma olu na lase k'u langale o kuma bɔcogo ye i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ sɛbɛn nazarakan la bayɛlɛma anw bɛ i k'a dɔn an sinsin o ka baara ɲɛ fara ɲɔgɔn ka baaraba ye ɲɛmaayaso olu bɛ jateminɛw la karafejuru nɛgɛw kunyanfan i k'a dɔn Usman Togo Dogono Jɛma ale bɛ nin waati na min bɛ tali kɛ Buguni Dashe Sira ni n k'a fɔ Sira Kamara n'o ye Cɛgɛna Sira ye ale bɛ arajo kunda kuma bulon kɔnɔna na Idrissa Sidibe ani an karamɔgɔ Antoine Bɛnkɛnda Dambɛlɛ o kuma anw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'Ala ma basi kɛ malidenw olu ma i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɔ nin waati na ka nɛgɛ ɲɛ 11 sanga 30 u tulo gɛrɛsɛgɛ ma kɛ min ye u bɛ lase u ma. Ayiwa janjo masa an da ko bila dagirinda la i bɛ sɛbɛn ɲɛfɔlɔ ta nka yanni ka sɛbɛn ɲɛfɔlɔ ta n b'a f'i ye ko ne bɛnkɛw ye diɲɛ den fɔlɔw ye ne bɛnkɛw ye fanelakaw ye numu ye diɲɛ den fɔlɔ ye tɛmɛ ni sɛbɛn ye waso fɛn bɛɛ f'i ka fanelakaw ta dabila Antoine indicateur de renouveau ale i k'a dɔn k'a fɔ kuma bɛ min ye mon père Dramana Alo Kɔnɛ i k'a dɔn Fasiri a kumanen don bɔ ko 3282 min bɛ tali kɛ o kuma na maa bɛ se k'a fɔ ko gbɛlɛya walima wuli ka jɔ ko kura wɛrɛ faratɔ i k'a dɔn k'a fɔ dɔ wɛrɛ ka tuguni M5 RFP olu kɛtɔ don k'u fari fanjugu yira o tɛmɛnen ko ka bɔ yen an karamɔgɔ Ustaz Mahamudu Diko ale fana i k'a dɔn k'a fɔ bɔko laban dɔw kɛ ne ka kɔrɔfɔ gɛlɛn dɔw ka olu lase ka yira i k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga baara kɛcogo i k'a dɔn majɛgɛ minnu bɛ a sɔrɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dɔw wɛrɛw la tugun olu bɛ ka dimi ani k'a dɔn ka u ka hakilila ni ka o dili daminɛ ka yira k'a fɔ ŋaniya dɔw talen don furancɛ fanga maaw fɛ an to na o kuma ko o tɛna se ka bɛn fiyewu parce que i b'a ye kanto k'a fɔ o tɛ maa wɛrɛw ye o de ye a bɛ fɔ kulu minnu ma ko politiki kulu k'olu kɔni ye
kunnafoniyaw ni kibaruyaw lasɔrɔ k'a fɔ maa minnu n'olu b'a fɛ ka jamana fanga ni k'a ɲini o kumana ko caman bɛ na fara musaka o kan bawo k'a bɛna bɔ miliyɔn tan bɔɲɔgɔnko la ni ka taa i k'a dɔn k'a fɔ ka taa da kun miliyɔn 50 o la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn musaka min bɛ bɔ wagande la k'a ta k'a di parti politigiw ma ko kuma ko furancɛ fanga maa ɲɛmaaw olu ka taama n'u ka jateminɛ na an dɔn ko o kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ ko balankolonba f'u ye o kuma ko ni kow tora o cogo la o dɛmɛ ɲɔgɔnya min filɛ n'o bɛ ta ka di k'a dɔn fɛɛrɛtɔw ma n'o ye politigitɔn ye ko a dɔw la o bɛ sɔn ka tigɛ dɛ o kuma ko nin n'a ɲɔgɔnnaw kɔni kɛlen don i k'a dɔn k'a fɔ kumakanw ye ani jateminɛw ye o de kama mun ye i k'a dɔn k'a fɔ politigitɔnw ye u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ne ka o bolo da bawo min ni o ye IRD ni RPM n'olu yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ kulu ye kulu minnu n'olu lakodɔn bɛ kosɛbɛ i n'a fɔ fanga yɛrɛ i k'a dɔn politigi kunkanko la u jɔyɔrɔ ka bon kunnafoniya dɔw y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ko dabali min n'o tigɛlen filɛ i k'a dɔn furancɛ fanga maa ɲɛmaw fɛ n'o de ye musaka ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ miliyɔn tan bɔɲɔgɔnko la ni ka taa a bila fɔ miliyɔn 50 la an tɔn na ko a laban o kumana ko a bi sɔn ka gɛlɛya politigimɔgɔw u ma wa o tɛmɛnen ko ka bɔ yen ko wari min bi di k'a dɔn politigitɔn ma n'u b'a fɛ ka dansigi o ko fana na a ko a ko dɔw la i k'a dɔn politigitɔn ko kuma ko ni ko tora u cogo la u bɛɛ lajɛlen bi sɔn ka fara ɲɔgɔn kan ne ka bangare ka o bolo da wasiri Daramani Alo Kone dakuruɲɛ kelen u ka bi bɔ don indicateur du renouveau Janjo masa l'indicateur du renouveau ni y'ale bila ne bɛ l'indépendant ta nin ye a sɛbɛn ɲɛ 6nan ye bɔko 5,773 ani 3 ye nin ye an ka sanfɛ lɔgɔliso an bɛ taa ye jango cakɛda min n'a bɛ wele ko senu i ka dɔn u y'u ka conseil d'administration ayiwa ni k'a kɛ a ta ko 21 na an ko ma ko centre national des œuvres universitaires senu kununko araba u ka sigi ko 21 na n'o bɛ seya ko fɔ conseil d'administration u y'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye ɲɛmaaba yɛrɛ sa n'o ye senu ma ɲɛmaa ye colonel Ousmane Dambɛlɛ ale kɔni bɛ kabi ale ye a jɛkulu maa ɲɛmaa cakɛdaba in awɔ n'i ye ko in da k'a lajɛ wa ye baara ɲuman caman kɛ kosɛbɛ n'i ye ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ kununko a lasigi ko a pisara kosɛbɛ sabu sango baara minnu kɛra ani sango sɛbɛnni minnu kɛra n'o ye PVw ye olu kalanna fɔlɔ ka sɔrɔ ka da don i ka dɔn ɲinɛnda la 2020 baara minnu kɛra baara minnu bolo da an bɛ 2021 kɔnɔ da donna nin sɛbɛnw bɛɛ la k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛ ko olu kɛra kɛcogo minnu na baara minnu olu kɛra 2020 dɛsɛko minnu bɛ yen ani ɲɛtaa kura minnu sabatilen don ani senu yɛrɛ ye baaraba minnu kɛ ka yɛlɛmabolo minnu kɛ ka ko kurakuraya san 2020 da donna olu caman na a musaka ko sango ta ni ɲinɛnda a bɛɛ lajɛlen a bala ka fɛsɛ fɛn min kɔni b'a to baara o bɛ se ka ɲɛ cogo min na n'i y'a lajɛ fana fɛɛrɛba dɔ bolo d'an bɛ san 5 fɛɛrɛ 2021 ka taa bila 2025 la o fɛɛrɛw fana kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ da donna ninnu bɛɛ lajɛlen na fɛn min senu yɛrɛ a ka juruko kumaw juru minnu b'a la ani baaraw ani sɔrɔw bɛ taa taabolo minnu fɛ da donna nin bɛɛ lajɛlen fana na n'i ye sanfɛ lɔgɔlidenw fana ta k'a lajɛ u ka lahalayaw an'u ka ayiwa u ni fɛn minnu ka kan ani kalan yɛrɛ kɛcogo ɲuman bɛ se ka ɲɛ cogo min na ayiwa o fɛɛrɛ ɲumanw fana da donna olu caman na Ousmane Dambɛlɛ a ka kumana ale min ye senu maa ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ ko fɛn min ye nin conseil d'administration in ye a bɛ ka kɛ waati la waati min n'an ka jamana kolo ganna kosɛbɛ jango sanfɛ kalanso fɛn min ye ayiwa kɛnɛya ko kɔni ye o kuma o cayara kosɛbɛ sabu banajugu min b'an kan n'o ye COVID-19 ye o kɛra sababu ye ni ka bisi basa don kalanw na kosɛbɛ a y'i damaga o fana na a y'a jira k'a fɔ ko o waati de kɔnɔ ni waati gwɛlɛ nana diyagoya don fo hakiliw ka jagabɔ kosɛbɛ ka fɛɛrɛ kuraw de ta fɛn min kɔni b'a to ayiwa gɛlɛya min bɛ an kan a bɛ se ka jɔsi cogo min na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jigi kura bɛ se ka na cogo min na ni baaraw bolodali ye ka ɲɛ a da donna olu bɛɛ lajɛlen la fɛn min ye sanfɛ lɔgɔlidenw ye olu ka ko bɛ se ka taa bala cogo min na u ka kalanko bɛ se ka sabati cogo min ani fɛn min ye fɛn n'u ka kan an'u yɛrɛ kan ka min kɛ i k'a dɔn a da donna nin caman na a y'a jira fana k'a fɔ fɛn min ye waleba minnu ye n'olu kɛra senu fɛ ayiwa da donna olu caman na fɛn min ye lɔgɔlidenw ka musakakow ye ka taa bila i k'a dɔn sojɔkow la ka taa bila hali yelenkow la a lɔgɔlidenw bɛ se ka lafiya cogo min na a da donna nin caman fana na n'i ye ala jali bi n'i y'a mɛn sanfɛ lɔgɔli i b'a fɔ ko burusu a burusu ko kuma olu ɲɛnabɔli lɔgɔlidenw yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛnni o teliyali ayiwa mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na ayiwa dasira ninnu bɛɛ lajɛlen fana ma fɛn min senu maa ɲɛmaw ye administrateur i k'a dɔn hakili jagabɔ min b'a to hali bi ayiwa ko bɛ se ka kurakuraya ka taa fɛ 2020 min tɛmɛna senu a ye baaraba caman kɛ olu la an ko ma ko centre régionaux Kulukɔrɔ ani Bamakɔ olu sigira sen kan fɛn min fana ye san 5 fɛɛrɛ 2021 ka taa bila 2025 la ayiwa
ayiwa da donna o fana na fɛn min fana ale bi ka segi baara dɔw ka k'olu kɛ ka ɲɛ k'olu tile kosɛbɛ ayiwa olu bɛɛ lajɛlen fana i k'a dɔn olu baaraw bɛɛ lajɛlen fana bɛ sen na n'i fana y'a lajɛ fɛn min ye demande burusu ye olu bilali k'o teliya ani o baaraw bɛ se ka kɛ cogo minnu na o baarabaw olu caman fana kɛra n'i y'a lajɛ hali bi fɛn min ye u ni lakanabaaw tɛgɛ fana bɛ ɲɔgɔn bolo sabu waati la kulu sanfɛla in gɛn kun bɛ i k'a dɔn ayiwa bamaja kɛyɔrɔ ye ayiwa u ni lakanabaaw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kuma ni kuma ka to ka don lakɔlidenw ka yɔrɔ la k'a lajɛ i k'a dɔn fɛnjugu minnu bɛ yen ni k'u ta ka bɔ yen o baaraw fana olu bɛɛ lajɛlen o kɛra sababa ye hali bi fɛn min ye lakɔlidenw a hakɛ bɛ ka caya sow ka jɔ k'a caya siyɔrɔ ko ka taa se kalanso ko ma i k'a dɔn kabalayanfan fɛ o kumana ayiwa lakɔlidenw bɛ se ka lafiya cogo min na nin bɛɛ lajɛlen kɛra baarabaw ye fɛn min fana ye ka kuran cari yele ka bɔ lakɔlidenw ka se ka kalan kɛ waati bɛɛ lajɛlen fana na an ko ma ko éclairage public olu caman kɛra diɲɛ dɔnniya kura minnu fana bɛ bi wifi ka se k'a cari lakɔliden ka se k'i sigi a yɛrɛ kɔrɔ l'ordinateur walima téléphone na ka se ka wifi jaso i ka dɔn k'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o baaraw fana kɛra FST la ayiwa ni point G ka taa se II ma olu baaraw bɛɛ lajɛlen fana olu fana kɛra fɛn min fana ye burusuko ye ka se k'a teliya ko min ma wari ci telima ko min ma ko sama by UBA k'i sigilen to dɔrɔn i bi sin ka fara ka don carré kɔnɔ baara banna k'i ka musaka k'olu ta aranjɔ t'a la fɛn wɛrɛ t'a la baara banna a ko nka tiɲɛ don nin baaraw bɛɛ kɛra a ko nka baara tɔ bɛɛ dɛ colonel Usman Danbɛlɛ ko a ko ni nin bɛɛ kɛra n'o ɲɛna ale bi fɛn caman bɛ da kan ka don o la ale bi fɛn min nazara ko ma ko proposition hakili jagabɔw de kan ka kɛ baaraw kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen k'olu bolo da a ka kuma laban na a ko fɛn min ye sigikafɔba dɔ kun kɛra an ko ma ko forum sur l'insécurité en milieu scolaire Bamaja wale bi kɛ i ka dɔn an ka sanfɛ lakɔlisow la hakili jagabɔ min kɛra o ka o sɛbɛnw jaabiw olu ko n'olu sera ka waleya o bɛ kɛ sababu ye ni kana ni sɔnɔkaba ye ka ni basigi sabu basigi tɛ yɔrɔ o yɔrɔ kala kɛ man di ye dɛ basigi tɛ yɔrɔ o yɔrɔ colonel Usman Danbɛlɛ i k'a dɔn kununko kɔni a ye mɔgɔw hakili sɛbɛkɔrɔ jo administrateur minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ hakili jagabɔ la ale bi baaraba caman kɛra ko nka baaraba caman fana bolo d'an bɛ Mali sanfɛ kala bɛ se ka ɲɛ cogo min nin kun ye Ari Musa Mayiga ka sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ indépendant karamɔgɔ Antoine nɔ an b'a cakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ani k'a dɔn k'a fɔ senu minnu n'u bɛ tali k'u ka wulikajɔ fana na ka foli Murankɛ bɛ i b'a fo Iburankɛ Amadu Zɛri Tarawele Murando an b'a fo ani colonel n'o ye Usman Danbɛlɛ yɛrɛ ye ka foli d'u bɛɛ lajɛlen ma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ fasiri sɛbɛn min n'an k'a ma ko n k'a fɔ challenger ne bɛ n bolo mɔnɔ b'a nɔfɛ Antoine nɔ min ni o ye B Kamara ale ka fasiri ye nin ye a ko kulu min n'u b'a fɔ ma ko M5 RFP Antoine nɔ k'u kɛlen don ni ka minɛnkura dɔ labɛn walima ka minɛnkura ni ka o sɔrɔ walasa i k'a dɔn ni nkura bɛ se ka fiyɛ u ka baaraw la cogo min na fasiri n y'a f'i ye challenger ka bibɔ don bɔko 1500 ani k'a dɔn k'a fɔ bɔko 7 bi wala Musa Donya i k'a dɔn maa min gɛn bɛ ka sɛbɛn fasiri a kɛtɔ ɲini Alpha Sidiki Sangare ale don a ko min bɛ Sukɛli a bugunatigɛ bɛɛ o n ko Sukɛli bugunatigɛ bɛɛ Sukɛli bugunatigɛ tɛ nin ye de ayiwa tɛmɛ ni sɛbɛn ye o ma min bɛ tali kɛ Alpha Sidiki Sangare la a y'i kanto k'a fɔ M5 RFP k'u bɛ ka baara boroda kuraw ni ka o labɛn laɲini kun ye min ye Antoine ko min ye furancɛ fanga k'a bɛ ka taa fan min na olu ka ye la i k'a dɔn k'a fɔ majɛngɛ bɛ a la o k'u bɛna bila i k'a dɔn k'a fɔ trajectoire kan n'u bɛna fɛɛrɛ kɛ walasa a k'a dɔn k'a bila sira kan sira min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɛya o sira fasiri ka fɔ la fasiri b'a y'i kanto k'a fɔ nin organigramme kura min filɛ i n'a fɔ ka fara comité stratégique o kan o k'u ye ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ mars kalo ale tile 6 san 2021 o ɲɔgɔn ye senfɛ u ko ma ko mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques k'u kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ minɛ walima fɛɛrɛ kura dɔw labɛn a ka ja min bɛ tali kɛ baarakɛ minɛn kura ni ka i k'a dɔn k'a fɔ k'o sigi sen kan min ni o y'u ka comité stratégique o tɛmɛnen ko ka bɔ yen k'u bɛna kulu dɔ sigi sen kan kulu min n'o k'a ma ko coordination o k'o coordination ye i k'a dɔn ko cɛw ani musow fo ka se denmisɛnninw ma ani maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔkan u b'a fɔ minnu ma ko diaspora olu bɛɛ lajɛlen de bɛna fara ɲɔgɔn kan an dɔn walasa k'olu ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ni ka kuluba dɔ sigi u b'a fɔ ma ko coordination nationale o k'o coordination nationale kɔnɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ tɔnw ye n'o bɛ tali kɛ parti politiques la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kulu minnu n'a bɛ fɔ ma ko association n'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw ye olu bɛɛ lajɛlen fana bɛna se ka fara ɲɔgɔn kan an dɔn k'a kun ye mun ye
o ye laɲini ng'a fɔ bayɛlɛma min n'o bɛ ka ɲini k'o bɛ se ka u yɛrɛ ye o minɛ kɔnɔ cogo min na o b'a ye kanto k'a fɔ o kumana o n'a ta bɛɛ lajɛlen olu de bɛna fara kulu ka kulu min n'o ye comité stratégique ye o kumana danfara min bɛ u baaraw ni ɲɔgɔn cɛ o ko cɛw ni musow denmisɛnninw ni maliden minnu bɛ kɔ kan ani a kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan kuluba in ni k'a sigi an tɔ na ko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye a minɛ kɔnɔ cogo min na o kuma ko k'a dɔn k'a fɔ kuluba 4 a bɛ fɔ minnu ma ko commission 4 o bɛna sigi sen kan o commission 4 kɔnɔna na min bɛ tali kɛ yiriwa commission communication ani social o fana bɛna ye i k'a dɔn k'a fɔ i yɛrɛ ye a kɔnɔ secrétariat administratif et financier n'o ye i k'a dɔn a sɛbɛnko ani k'a dɔn musaka ko ɲɛnabɔ baw olu bɛɛ lajɛlen bɛna u yɛrɛ ye a kɔnɔ groupe de réflexion stratégique ani n'a fɔ poste de porte parole o kumana ko o kɔni bɛna to a minɛ u kɔnɔ o kama min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ M5 RFP parce que b'a kɔni ka fɔ la n'o ye Alpha Sidiki k'a dɔn k'a fɔ Sangare o kumana ko n'i y'a ta k'a jateminɛ k'a jɛlen don an bɛ kuma min na ko sisan k'a maa ɲɛmaw ni k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ u yɛrɛ ye u ka taabolo n'u ka tɔn kunkanko la an'u ka laɲinifɛnw na olu bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka k'a dɔn k'a fɔ baara boloda wɛrɛ kura ɲini ni ka k'a dɔn k'a fɔ ka baara kɛ ni u ye ko walasa ka i k'a dɔn a fɔ ma ko rectifier tubabukan la o ye jumɛn de o ka rectification kɛ rectifier ka ko tile o kuma k'olu bɛna i k'a dɔn fɛɛrɛ tigɛ walasa ka furancɛ fanga ne ka a taafan n'a taabolo ne ka i k'a dɔn ka kilenni kura ta ka ɲɛsin olu ma challenger Alpha Sidiki Sangare ale ka i k'a dɔn k'a fɔ k'alimu kala talen don Janjo Masa ne b'o sɛbɛn kelen ta challenger i tun bɛ sɛbɛn ɲɛ hakɛ min na n'o ye sabanan ye n bɛ o kelen fana na bisimila a k'a dɔn Janjo Masa bilasira jandi ɲɛnafin bɔ an ka kamalen dɔ maana i k'a dɔn nin ye Mali cɛba ye Zumana Sakɔ u k'a ma ko Zu ko Zu Ɲamina Joa o don Zu bilama i k'a dɔn ko a bɛ a kelenna ko nka ko jɔnni tɛ nin cɛ in dɔn Zumana Sakɔ a ye min kɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn tuma ni sanga bɛɛ lajɛlen ko jama bi boli maa nɔfɛ maa min i k'a dɔn n'a bɛ se ka jamana jɔ maa min ni hakilina ɲuman bɛ a la ko nka Zumana Sakɔ n'i y'a lajɛ k'a ka baara taabolo lajɛ maa yɛrɛ min n'a wulila k'i jɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ye k'o bɛ se ka den kɛrɛfɛ cogo di tan a filɛ dɛ ni min gadi min jɛya ni y'a fɔ la ɲɛta ni yiriwa min gadi ale n'o tɛ n k'i ɲininka n karamɔgɔ Maliden fanba arrangement o de y'a to u b'u o dérangement ye fɛ ka Zu bila ten nin cogo nin k'a bila ɲinɛ minɛ kɔnɔ wa a ma fɛn fɔ fana dɛ ka Zu bila ten nin cogo nin na tan o bɛ ɲɛ o bɛ taa a ka gɛlɛn an ka taa fɛ n karamɔgɔ bisimila Zumana Sakɔ Zu ko an ka maana ayiwa fɛn min ye a kanubaw k'a ma ko Zu premier ministre a kɛra o ye san 1991 ka don 92 bolo waati min fɛn min ye Amadu Tumani Ture ale kɛlen kɔ ka fanga ta n'i y'a ko lajɛ o waati fɛn min ye Zu ye ka kɔn o fana ɲɛ a ye baarabaw kɛ kabi Musa Tarawele ka waatiw i k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ dɔnmɛ ni baara yɛrɛ kɛlen ye k'a ɲɛ yuruguyurugu kɛlɛli ale de dɔnmɛn'o ye kosɛbɛ a misaliya yɛrɛ bɛ tali de kan Mali kɔnɔ ni tilenni kɛra walima ni i ka ko kɔni ko k'a kɛ jɛ la faso i bɛ sinsin a kan sɛnɛ faso hɛrɛ faso ka sɔrɔ a ka se ka makara maa kelen ka n'a kɛ bolofila dun ye i ka dɔn Zumana Sakɔ a ka kɛlɛkɛbere filɛ nka dɔɔni politigimɔgɔw u y'a den kɛrɛfɛ i k'a den kɛrɛfɛ fo k'a latunu pepewu i k'a dɔn Zumana Sakɔ bi na k'a bɛ fa jumɛn fɛ nka fasiriba ko yalima ko Zumana Sakɔ tɛ se ka kɛ jigi ɲuman ye Mali ma hali bi wa ani Maliden nin ɲininkali jaabi ka gɛlɛn a ka gɛlɛn dɛ ayi a ka nɔgɔ i n'a fɔ a ka gɛlɛn n'an ka kelen f'i ye a ka nɔgɔ ni tiɲɛ na n'i y'a faamu la min bɛ bɔ an da k'an tilen ka jamana makara ka jamana kanu ni ka yuruguyurugu kɛlɛ n'o don a ka nɔgɔ nka n'anw bɛ to y'a faamu la naɲini ni y'a faamu la Amadu L Konare n'a ɲɔgɔnnaw olu to jamana in kɔnɔ yan mɛ min f'i ye su bɛ mɛn hali tɛ 0,50% sɔrɔ ne y'a f'i ye Janjo Masa naamu ɲinɛ n'i ye mɔgɔw da sumusumu bi ko jɔnni bɛ se ka jamana in dilan ka yuruguyurugu ban ni maa tɔgɔ fɔ Zu tɔgɔ bɛ fɔ a ti ka to la nka min na o nka Zu ye fanga ɲini o n'a kun y'i sigi mɔgɔ kun n'a fɔ ni karisa kun y'a ɲini an kun b'a k'a ye sabu a bɛ se siga t'a la a y'a ɲini a dira a ma wa maasi a bɛ k'a d'a ma wa i bɛ tila ka taa so cogo di ka taa fɔ ko nin de bɛ se e ma kala ta ye n karamɔgɔ kabako don an ka tɛmɛ ni sɛbɛn ye Fasirikɛ b'a ye mun fɔ a ko di a ko fɛn min ye Zumana Sakɔ ye ko maa bɛ se k'a fɔ i k'a dɔn Zumana Sakɔ ɲinɛ bɛ ne ka k'a kɔ siga t'a la ko nka ko yalima k'a tɛ se ka kɛ gɛrɛsɛgɛ ɲuman ye Mali ma bi wa ayiwa
ni bayɛlɛma ko bɛ Mali kɔnɔ a n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka kɛ gɛrɛsɛgɛ ɲuman ye nka k'an do y'a fuma la naɲini minɛ kɔnɔ Zu tɛ se ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman ye Zumana Sakɔ allo Fasirikɛba a y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ ayiwa Zu dɔn premier ministre y'a fɔ san 91 ka don 92 bolo siga t'a la a ko bi na a ye hakilina ɲuman don malidenw na sabu a don kama ni ko Zumana Sakɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn maa min don yurugurugumaw olu tun bɛ si u ɲɛna sabu ka d'a kan a ye sɔnna tigɛ ka bɔ olu ɲɛna nka maliden yɛrɛ kɔni a ye maliden fanba lafiya sabu fɛn min ye ayiwa musaka minnu n'olu tun bɛ taa maa dɔw dufa kɔnɔ a y'a bɛɛ lajɛlen salo ni ka na n'a ye Wagandeba in kɔnɔ i ka dɔn a kɛra sababu ye ka koba caman kɛ a waati Zumana Sakɔ dɔɔni i ka dɔn ayiwa maaw nana dɔn kosɛbɛ nka bibi na a ye wulikajɔ minnu kɛ sabu n'a kuma kɔni nana ka se ka kuma ta kuma yɛrɛ tiɲɛ zɛrɛ nin jɛ la i ka dɔn o y'a ka baara ye a ti munumunu zalo kɛ nka bibi na fɛn min ye politikimɔgɔw ye olu y'o faamu u ye Zumana den kɛrɛfɛ sabu ka d'a kan fɛn min kɔni ye n ka jɔyɔrɔ sɔrɔ teliya la n ka kɛ faama ye joona n ka se ka filamɛriw kɛ walima ayiwa n'a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na i y'a fɔ cogo min na n bɛ se ka taa naduman nɛnɛ o kɔni kɛra sababu ye bɛɛ lajɛlen kɔni bana Zu ka taabolo la k'a sɔrɔ fɛn min ye Zumana Sakɔ ye i ka dɔn sɛbɛn minnu b'a bolo ani fɛn min ye jamanajɔ hakilina min b'a la bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ n'a bɛ k'o ɲɛma ayiwa ko caman bɛ o bɛ dilan Mali kɔnɔ siga t'a la bibi na ayiwa fɛn min ye politiki ko ye ka taa bila i k'a dɔn sɔrɔ baaraw la a tɔ kɛmɛ ne tɛ ne fɛ e ye ne jugu ye a banna direct walima ne tɛ ɲɔgɔn fɛ e ye ne jugu ye dɔw bɛ hali n'i bɔra u ka parti la n'i n'u bɛ baara dɔ kɛ u bɛ gɛn walima n'i yɛrɛ hali n'i ye école maître ye parti politique dɔw bɛ yen hali n'i y'a faamu la i ye école maître yɔrɔ u bɛ école ni bɛɛ créer n'i bɔra olu ka parti la u bɛ gbɛn ka bɔ i y'a faamu la maître ya la o ka bɔ la Senasi faso hɛrɛ o y'a ka tɔ ye Zumana Sakɔ ko yalima k'a na se ka na politiki baara kɛ ko kura wa ɲininkali to min a bɛɛ n'i y'a lajɛ denmisɛn caman kɔni bɛ yen bi olu tɛ Zumana Sakɔ dɔn nka maa o maa kɔni b'a daminɛ san 30 la wali ka taa san 40 fɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ Zumana Sakɔ dɔn a ye wulikajɔ kɛ a ye sɛbɛnw bɔ jamana bɛ se ka jɔ cogo min na a y'a sɛbɛnw ɲini nka fɛn min ye maliden ye u ma kala t'a ye u ma kala t'a ye Fasirikɛba ye mun fɔ hali bi a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye Zumana Sakɔ ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i ka dɔn faso in baara ka d'a ye cogo min a ye min kɛ kabi kununko kana bila fɔ bi la dɔnniya minnu b'a la a n'a taabolo ye min ye Zumana Sakɔ i k'a dɔn ɲininkali la hali bi yalima a na se ka segin ka na ko kura wa yalima Zumana Sakɔ a na to a kelen na wa ninnu bɛɛ lajɛlen ɲininkali ye a ko hali diinɛ ko k'a don politiki la maa fɔlɔ min y'a kuma kɔn k'a man kan ko Zumana Sakɔ k'a man kan sabu a don Zumana Sakɔ ko a y'a fɔ dɛ ko ni diinɛ kɛra politiki taji ye ko o mɔbili wala tɛ taa yɔrɔ jan dɛ a y'a fɔ Zumana Sakɔ fɔlɔ de ye fɛn fɔ ka tila ka sɛbɛn bɔ ka tila k'i jɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka jamanaden bɛɛ ɲɛna k'a y'a fɔ a ko fɛn min ye accord d'Alger kabi a bɛ sɛbɛn waati min maa kelen min bɔra k'a bolo firifiri k'a jira k'a fɔ nin fɛn in man ɲi an k'a tile k'a ɲɛ ko Zumana Sakɔ don baara banna nka a ma lamɛn a t'i lamɛn o tumana ɲininkali ye min ye Fasirikɛba ko bɛɛ lajɛlen ko k'a ka ɲi bɛɛ lajɛlen ko a hakilina ka ɲi bɛɛ lajɛlen ko n'a nana ko maaw bɛ lafiya bɛɛ lajɛlen ko n'a nana ko sɔrɔ bɛ yiriwa nka maa ti kala ta Zumana Sakɔ ye nka don min bi ni gɛlɛya n'a bɛ politiki ko binna a kun kan ko bɛɛ lajɛlen ɲaamin bɛ bi yalima ko Zumana Sakɔ tɛ se ka kɛ gɛrɛsɛgɛ ɲuman ye Mali ma bi wa ɲininkali to min bɛɛ ɲininkali jaabi bee kamara an y'a bɔ cɛlancɛrɛ kɔnɔ ɲinɛ hakili bɛ su la a y'a sɔrɔ an kɔrɔkɛw bɛ NSU an ka dɔgɔ o y'a sɔrɔ nɛgɛso de tun b'u bolo nɛgɛso bajan in an kɔrɔkɛ tun b'o de pédale kɛ VTT kun tɛ sɔrɔ bɛɛ fɛ sisan burusi kun tɛ sɔrɔ bajan yɛrɛ tunna Zu nanen 86 yan fan ninnu fɛ ka taa Zu nanen sɔgɔmada kelen fana bɛ ka taa yɔrɔ jan dɛ n bɛna sa n kɔrɔkɛw don o y'a sɔrɔ n kɔrɔkɛ bɛ NSU la maa minnu tun tɛ 200 sɔrɔ Zu ye kalo joli burusu da ɲɔgɔn k'a d'o ma a don lakɔliden dɔw ma sɔnna o tɛ sɔnna u ye wari kɛ mananin kɔnɔ ka t'u kunkolo d'a kan setenitigi cayara o bɛ kɛ kamikotigi cayara a banna wa u ka kala kun jara ka ɲɛ kabako a bɛ kɛ cogo di an ka taa fɛ n'an bɛ taa an bɛ se ayiwa Antoine o tuma min bɛ tali kɛ k'a dɔn Zumana Sakɔ hakili la bɛɛ lajɛlen feere tigɛ n b'i kɔ jamana ko in bɛ dangan min na an y'a fɔ cogo min na n'a diyara maliden ye Mali bayɛlɛmalen Mali jɔli Antoine a tɛ bɔ kari la ka nɛn sɔrɔ nka ni bɛɛ lajɛlen de ko y'a faamu n k'i ɲininka min m'a sɔrɔ k'u ci wara kula min bɛ y'a faamu ɲɔgɔn dɔn a tiɲɛ na dɛ Zumana Sakɔ a ka campagne lancé don san 2013 a y'a fɔ ko ministère dɔw bɛ yen k'olu kana créer ko nafa t'a la olu dɔ créer bi a jɔyɔrɔ ye jumɛn ye Ala k'a koɲɛ nɔgɔya
Andon no min bitali ke Nouvelle Horizon ale kuma mɛ a ko kunu araba kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ nomination ba ye Maliden i k'a dɔn k'a fɔ caman bɛ yen minnu ye i k'a dɔn conseil des ministres jaabiw ni ka o ye o kuma ko hakilila jiginna minnu n'o bi tali kɛ maa camanw na jɔyɔrɔw taara ka kalifa u la i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na i k'a dɔn Sikasokaw fɛ yen an karamɔgɔ Sinɛ Danbɛlɛ i k'a dɔn ko ale kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ Sikaso o marabolo maa ɲɛmaaba ye u b'a fɔ ma ko gouverneur parce que b'a y'i kanto k'a fɔ nin ye maa lakodɔnni ye maa min ni i k'a dɔn n'a tun bɛ directeur de cabinet la Segu o kuma ko min ye Sinɛ Danbɛlɛ ye i k'a dɔn min ye mara kɛcogo ni sɛbɛnw ani o kun kan kibaruya ɲɛdɔnbaa jɔnjɔn o don ko danaya dara ka kunungo araba mars kalo tile 10 san 2021 o k'a bɛna taa kɛ Sikaso mara o marabolo maa ɲɛmaa ye o kuma o min ye o conseil des ministres min ni a kɛra a maa ɲɛmaaya tun bɛ furancɛ fanga maa ɲɛmaa bolo n'o ye an karamɔgɔ Bandaw ye parce que b'a y'i kanto k'a fɔ maa caman bɛ yen n'olu kɔni nomina kunungo i k'a dɔn ka bɛn araba ma kalo tile 10 mars kalo san 2021 o ko nin sen fɛ i k'a dɔn k'a fɔ gouverneur fana kɔnɔ a kɛra gouverneur kuraw walima kɔrɔlenw ye i k'a dɔn ko maa caman bɛ yen minnu n'olu fana danaya dara u kan a bɛ fɔ minnu ma ko conseiller aux affaires économiques n'o ye sɔrɔ ani k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔbolonsɔrɔ olu bilasiralikɛbaa minnu bɛ sugandi ne ka u bila gouverneur olu kɔrɔ o kuma ko olu caman bɛ yen olu sugandira kunungu o tɛmɛnen kɔ bɔ yen minnu fana bɛ yen n'o ye conseiller à la sécurité ye ka maaw ni ka danaya da u kan walasa marabolo n'o ye région kɔnɔnaw ye n k'a fɔ min ye lakana ye bɛ se ka kɛ cogo min na an dɔn ko maa caman bɛ yen minnu fana n'olu nomina o ko conseil des ministres in fana ye k'a dɔn sariyakisɛ dɔ ta sariyakisɛ min ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sugubulon na sugubulon min n'a bi i k'a dɔn k'i ɲininka sira min bɛ kan ka dilan ni ka bɔ Seware ka i kunsi Gawo o ma u ko ma ko route numéro 6 o kuma ko siraba min n'ale ka kan ka labɛn o k'o bi kɛ sababu ye i k'a dɔn gidɔrɔn fana a kilomètre 5 o ka da Mopti dugu kɔnɔna o kɔnɔ ani Seware dugu kɔnɔna na fo ka se i k'a dɔn k'a fɔ ka gidɔrɔn wɛrɛ da walasa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ pankuruji kɛnɛ min bɛ Moti u k'a ma ko Anpɔdɛjɔ n'o bɛ tali kɛ aéroport Anpɔdɛjɔ ale la i k'a dɔn Gɛlɛjɔ Anpɔdɛjɔ a tɔgɔ dalen don Gɛlɛya Anpɔdɛjɔ maa dɔ de la ni ma nin wala a ma nin faamu Gɛlɛya Anpɔdɛjɔ o ye Mopti i k'a dɔn disi ba ye Mopti tariku kɔnɔna na i k'a dɔn pankuruji kɛnɛ in tɔgɔ dalen don Anpɔdɛjɔ ale la parce que b'a ye kanto ko nin kɛnɛ n k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin conseil des ministres senfɛ o kuma k'o sira ko o ni i k'a dɔn a sira min bɛ labɛn n'o ye siraba min ka kan ka fɛnsɛn ka bɔ hakilila jiginna ka bɔ kabi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Seware ni ka i kunsi Mopti n k'a fɔ Gawo ma an to nɔ ko nin baara ye o kuma ko baara min n'a a latigɛlen don walasa ka jateminɛ fana kɛ a la u ko ma ko contrôle o fɛɛrɛw n'o dabaliw bɛɛ lajɛlen ko bɛn kɛra Mali gouvernement fɛ ani k'a dɔn entreprise min n'o k'a ma ko Sira SA o kuma na miliyari 2 ani k'a dɔn miliyɔn 26 bonyango a n'a nɔkan fɛ i k'a dɔn k'o bɛna jateminɛ kɛ o baara la b'a ko nin conseil des ministres senfɛ o kuma ko jateminɛ baara min n'o kan ka kɛ baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bolodalen don ka bila kalo 32 kɔnɔ o ko conseil des ministres senfɛ ko i k'a dɔn sariyakisɛ dɔ fana taara ministre so fɛ min ɲɛsinnen don i k'a dɔn ministre so fɛ administration territoriale olu ye ɲinini kɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ ministre yɔrɔ ministre min n'ale ɲɛsinnen don dugukolo ko o ɲɛnabɔli ma affaire foncière urbanisme ani habitat an karamɔgɔ Jɔnkɛ Jara a n'a ka cɛdenw ye yɔrɔ min ma ɲɛmaa ye o kumana min bɛ tali kɛ Jɔnkɛ Jara affaire foncière ani i k'a dɔn k'a fɔ urbanisme ni habitat olu fana ye terrain dɔ di k'a dɔn administration territoriale ministre so o ma olu ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ sigiyɔrɔ ni ka o di mɔgɔw ma maa minnu ni wulili taara ka ɲɛsin u ma hakilila jiginna Bakaribukaw olu fɛ yen titre foncier numéro 863 Kulukɔrɔ ale marabolo kɔnɔ cercle kɔnɔna na dugula dugu min n'o k'a ma ko Kɔlɛbugu o kumana o bɛɛ Kulukɔrɔ o commune urbaine fɛ o parcelle min filɛ nin ye hectare 77 an tɔ na ko kɔni taara ka di k'a dɔn k'a fɔ ministre so ma min ɲɛsinnen don mara ni mara cɛman boli o k'a dɔn o kun kan o kibaruya ɲɛnabɔli o ma Kɔlɛbugukaw olu fɛ yen nɔ nin hectare 77 a n'a nɔkan fɛn an tɔ k'a di kun ti dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn du 100 ani k'a dɔn n k'a fɔ du 1630 olu de ka kan ka taa sigi ye ka sababu kɛ i k'a dɔn wuli taara ka ɲɛsin u ma sigida la sigida min n'o ye Bakaribugu o ye o kumana ko nin fana i k'a dɔn hectare 77 ani 7 min filɛ a n'a kunkan fɛ du 1630 min filɛ an tɔ k'a dira u ma u ka se ka taa lasigi ni ka o labɛn yen nɔ o kumana sirabaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ yen walasa maa minnu
minnu n'olu kɔni lawulila ka bɔ Bakaribugu la olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ a ko la cogo min na Fadiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ min ye an karamɔgɔ Mahamani Ture ale ka fasali don ne y'o bila ne bɛ lɛndi ka nka min nafa ka bon an dɔn ni attribution kɛlen filɛ 77 hectares famille ye 1630 ye nin ka k'a a ɲɛma baw ni nin sugu kɛra ni ninnu tora a n'a ma k'a kɛcogo la a bɛ taa laban foyi la fɔrɔn wɛrɛ tuguni k'a fɔ ko soma d'an ma k'a sɔrɔ jamana filɛ ne ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a di mɔɔw ma maa minnu lakodɔnnen don n'u taara u to nin ko la dɔw fana ka taa o kɛ ko o bɛɛ lajɛlen kuntigɛ k'u ɲaami walima ka t'i sigi yɔrɔ min ti bɛn a bɛ taa laban gɛlɛya la an d'a ma la k'a fɔ nin kelen bɛ ɲɛ ayiwa baasi tɛ an ka dugawu k'o la bisimila l'indicateur godi ne b'ale jaso bido bɔli don ayiwa fɛn min ye ɲɛ filanan ye an bɛ taa njɔ ye mun bɛ yen fɛn min ye 8 mars an ka maana muso to ala don muso ka hakɛ ɲini don an ka maana sabu ka d'a kan ayiwa diɲɛ fa bɛɛ fɛ muso bɛ wuli ka jɔ la a b'a kun bɔ Mali kɔnɔ i ka dɔn muso bɛ wuli ka jɔ la siga t'a la nka fɛn min groupe renouveau musow fana ye u bɛ wuli ka jɔ la baara banna fasili kɛba n'o ye awa jara dɛ mais n ye min mɛn ko Adel de kɛra porte parole n ko o tuma o y'a kɛlen dabilalen ye Adel porte parole i tɛ sabali wa i tɛ sabali aya baasi tɛ bisimila n bɛ k'an ka musow maana i bɛ kuma wɛrɛ don o senkɔrɔ ne ma fɛn wɛrɛ fasilikɛba a godi Awa Sogodogo a ko fɛn min groupe renouveau musow ye u ma to kɔ 8 mars in na u ka fo sabu a kɛra nisɔndiyaba ye jati u yɛrɛ bugunatigɛ bɛɛ nisɔn ka di i ka dɔn musɛ foto la ya an kɛ jaa kun ma nɔgɔn dɛ fɛn min ye groupe renouveau ye a musow u bɛ baara la sabu anw yɛrɛ fɛ yan n'i y'a lajɛ minnu b'a sɛbɛn minnu bɛ caméra kɛ i ka dɔn ani minnu bɛ kuma bɛɛ lajɛlen la musow bɛ sɛbɛkɔrɔ baara a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔ ayiwa ɲɛtaw bɛ se ka sabati cogo min na ko groupe renouveau musow u ma to kɔ 8 mars u y'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛnamaya sabu farala ɲɔgɔn kan fɛn min ye i ka dɔn ka tobili kɛ ni ka jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugawu don ɲɔgɔn ye ka na ni nisɔndiya ye maaw tin bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra a kɛra ntɛnɛn mars kalo tile 8 yɛrɛ don i ka dɔn n'o ye 8 mars ɲɛ fɛn min ye groupe renouveau musow ye u bɛ se baara la groupe renouveau musow ayiwa muso cɛsirilenw don muso jijalenw don u nisɔn ka di u b'u ka baara ɲɛdɔn kosɛbɛ Awa Sogodogo a ka kuma na hali bi fɛn min fana ye groupe renouveau maa ɲɛmaw ye olu fana ma to kɔ u ye dɛmɛngu ye ka se ka musow nisɔndiya nin don kama o fana an ka jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn b'a to hali bi ayiwa an tin a ka don ɲɔgɔn na nka fɛn min nana ko yɛrɛ sankɔrɔ ta kosɛbɛ o de ye k'a fɔ fɛn min ye Musa Keyita ye Musa Keyita ale ye jagokɛla ye Ginta Bote o tigi don Banankabugu sugu la ale de y'an ka musow pari dankɔrɔba an ka musow pari Ginta Bote renouveau muso bɛɛ k'u sɛbɛkɔrɔ pari 8 mars fini na Musa Musa kuma foli bada y'i ta ye Ginta Bote la ko k'ale fana fo i k'a dɔn ale ka foli i k'a dɔn ayiwa o bɛ kɛ fɛn min groupe renouveau maa ɲɛmaw fana ye olu fana ka dɛmɛ an'u ka hakili ɲumanya kɔnɔna la i k'a dɔn k'u ka folisiw bɛɛ lajɛlen ma sabu n'olu tɛ ko in a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ n'i dun y'a lajɛ 8 mars in k'a sɛbɛkɔrɔ jara a jara fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka renouveau ta jara n'a bɛɛ a bɛɛ fɛn min ye musow ka kuma lasela ye kana ɲɛkɔrɔma tigɛ dɛ musow ka kuma lasela groupe renouveau musow ka kuma lasela madame Jara Adele Samake ale ye kuma ta i k'a dɔn groupe renouveau musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka Musa Keyita sɛbɛkɔrɔ fo Ginta Bote la fɛn min renouveau ɲɛmaw ye olu fana sɛbɛkɔrɔ fo u ka hakili ɲumanya na i k'a dɔn ka foli kɛ musow bɛɛ lajɛlen fana ye u ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn min b'a to a kana danni ma don n'a nataw la kuma ni sanga bɛɛ ayiwa baara bi kɛ nka waati dɔw ka se ka nisɔndiya kɛ fɛn min kɔni b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nisɔndiya k'o baaraw fana k'o ka ɲi kosɛbɛ o don dɔ ɲɛnamayalen filɛ nin ye fɛn min kɔni ye madame Jara Adele Samake ale ye musow sɛbɛkɔrɔ fo ka Ginta Bote ɲɛmaa fo Musa Keyita ka renouveau maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fo a bɛɛ lajɛlen bilala olu ka hakili ɲumanya de kɔnɔna la ni dun y'a lajɛ fɛn min 8 mars ye k'a sɛbɛkɔrɔ jara fɛn min ye renouveau musow ye musow ka ɲi renouveau musow bɛ se baara la renouveau musow jijan bɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn baara banna Amaba o tuma ɲɛmaw hali sisan e ni ne bɛ kuma na maa min bolo bɛ nɛgɛw la o ye Sara Kamara ye e ko cogo di Suro Awa Tafili Ture tun bɛ yen kuma banna o kumana musolakaw ka fo ɲɛmaayaso fana ka fo k'a daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen Daka Daramani Alu Kɔnɛ Antoine Solaji Danbɛlɛ ani Jacques Arayo Fɔma o kuma k'aw bɛɛ lajɛlen fo nka san wɛrɛ ni Ala y'o yira an na 13e arrondissement musow an b'olu de fara ɲɔgɔn kan groupe renouveau bɛɛ muso bɛɛ ba dɛbɛ waloda u kan aw dɛsɛra o
ni cɛw dɛsɛra parce que i m'a ye a ye balo daminɛ k'a sɔrɔ ne ma na ne ɲɔgɔnna latarali kulo gɛlɛn ni ne ma na jagoya tɛ a ka gosi yan maintenant fɛɛrɛ min bɛ tigɛ mun kɛra fɛɛrɛ min bɛ tigɛ o de ye san wɛrɛ walima yanni san wɛrɛ cɛ fo musow de ka fara ɲɔgɔn kan ka 13e arrondissement muso ninnu ka u minɛ ka gosili da u kan fo bɛɛ lajɛlen ka k'a sari bon n ko ni bɛ tɛmɛ 13e arrondissement n'i y'a ye k'a fɔ ko ninnu de y'an bugɔ min fana fɔ olu fana ka fisa ni ne bɛ min fɔ jɛ ka optique ye n'an taara ballontan na u b'a fɔ ma ko échauffement dama o ye ka ballontan bannen jɔn de n ko ne ye latarali kolo gɛlɛn de depuis e taara i tɔgɔ don y'a mara fɔ n b'a da k'a fɔ k'a kɛ tan o de y'a to ne ye 12 ans dɔrɔn kan moi j'étais le coach adjoint e ko cogo di Antoine an bɛ taa sugu la wa taara b'i kelen kala fɔlɔ aya an b'a kɛ cogo di ayiwa kunkurunin kala an ka taa aya baasi tɛ Antoine 8 mars kunkanko kibaruya an bɛ taa hakililajigina kulu wɛrɛ olu fana ye wuli ka jɔ kɛ nin ye musolakaw ye minnu cɛsirilen don minnu lakodɔnnen don minnu n'u i k'a dɔn k'a fɔ musow ka hakɛ bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na an dɔn ko olu fana y'o baara kɛ 8 mars 2021 jɛkulu min n'o k'a ma ko ASLOT o kumana a bɛ tabakɔrɔ fara ɲɔgɔn kan musolakaw kofɔ u k'a ma ko association des sœurs unies de logements sociaux de tabakɔrɔ a ma ɲɛma o ye i k'a dɔn k'a fɔ n k'i ɲininka madame Sakɔ min ni o ye Kadi Kamisɔgɔ ye Badiri b'a ye kanto k'a fɔ olu y'u ka ɲina 8 mars ye ni k'a laɲɛnamaya kɛcogo la kɛcogo min n'o bɛ tali kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ye k'o ta k'o ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ maliden bɛɛ ma baw min ni u bɛ tali kɛ i k'a dɔn dépistage n'o ye ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka ta ka ɲɛsin musolakaw olu ma bana mun n'o bɛ kansɛri banaw ni ka o kofɔ an dɔn na k'u ye fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ ni k'a k'u bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o ko nin senfɛ min ye i k'a dɔn kabi kalo tile 6 n'o ye mars kalo ye san 2021 musolakaw n'o ye nin groupe minɛ baw ye u ka fara ɲɔgɔn kan kulubaw u ye wele bila ɲɔgɔn ma ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la n'o bɛ SESCOM kofɔ ASACO Taba association de santé communautaire de Tabakɔrɔ a bɛ logement sociaux ni ka o kofɔ ka mɔgɔw wele u ka na i k'a dɔn k'a fɔ joli di kɛ bon u k'anw ka jamana mago bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de la i n'a fɔ a ɲɛmaaba n'o ye madame Kamisogo i k'a dɔn k'a fɔ n k'a fɔ madame Sakɔ Kadi Kamisogo ale ye a lase cogo min na dépistage n'o ye cancer de sein cancer de col de l'utérus u ye nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛliw kɛ Antoine nɔ i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na n'a bɛ logement sociaux o dɔgɔtɔrɔso ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ Tabakɔrɔ nin kɛra maaw ɲɛna maa min n'o ye ministre min ni ale ɲɛsinnen don i k'a dɔn musow denw ani denbaya ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛkɔrɔ o ko ma ko an karamɔgɔ Abdoulaye Sanɔgɔ o kumana i k'a dɔn ale tun ye a ko seere i k'a dɔn min ye Tabakɔrɔ fana ye kulu n'o ye a maa ɲɛmaw ye a kɛra dugutigilakaw ye ani k'a dɔn diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ Tabakɔrɔ fo ka se Kalabankoro commune maa ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen ye seereya ni k'a lasɔrɔ kɔrɔfɔ dira i k'a dɔn k'a fɔ président Tima n'o y'u ka i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaaba ye madame Sakɔ Kadi Kamisɔgɔ ASLOT maa ɲɛma association des sœurs unies de logements sociaux de Tabakɔrɔ a ko olu kɔni bɛ to wulikajɔ la kuma bɛɛ walasa ka jolidiw ka olu labɛn ni ka laban tuguni min n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ka taama kɛnɛyasow kɔnɔna na ni ka sɛgɛsɛgɛliw ka o kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn minisiri fana ka ciden min tun bɛ yen ale y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ a ko sabu min bɛ tali kɛ 8 mars la don min n'a bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma ani ka tasibila ta k'o sɛgɛrɛ o kuma ko ni musolakaw min n'o ye ASLOT musolakaw ye ni a ɲɛma n'o ye an balimamuso madame Sakɔ Kadi Kamisɔgɔ a n'a ka musokulu bɛɛ olu ka bɔ ka caya ka laban ka dabali gosi ka wele bila maliden bɛɛ ma k'an ka bɔ ni ka taa an joliw den k'an ka bɔ ni ka laban k'an ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a kɛra si bon ye walima col de l'utérus k'a kun ti dɔwɛrɛ ye ko kɛnɛya bɛ se ka lasabati cogo min na i k'a dɔn a maa ɲɛma a y'o bɛɛ lajɛlen ni ka o lase i k'a dɔn kɛnɛ in kɔni k'a kɛra kɛnɛ wasalenba ye nisɔndiya sɔrɔla a kɔnɔ wa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ association des sœurs unies des logements sociaux ko nin tɛ u siɲɛ fɔlɔ ye an tɔ nɔ ko san caman u bɛ jɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔbaw kɛ o y'u jɔyɔrɔ kɛ kosɛbɛ coronavirus bana kɛlɛli o la o kumana ko kumakan mun kɔni bɔra présidente da o de ye bɛɛ ka se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma faso Maliba yiriwa bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ sinsin cogo min na baasi tɛ an karamɔgɔ Dirisa Togola Banikɔ Dirisa ale ka fatiri nin ye ayiwa Janjo Masa an b'u fo dantɛ foli min na an n'a lajɛ ka taa bonbon muga groupe commerce la ka sɔrɔ ka Tagalagomi ani y'a fumala ji duman ani mɛ wɛrɛ don jumɛn groupe commerce asayi mana sira belebeleba in dala ye ka u yɛrɛ to a la soba in na an ka taa commerce la groupe commerce Janjo Masa naamu yɔrɔ fila
damu fila ni kun kelen la si bɛ kana bɔ si bɛ kana bɔ e ko cogo di groupe commerce an b'a ma ɲɛmaa fo kosɛbɛ a n'a ka i k'a dɔn k'a fɔ feerekɛlaw bɛɛ lajɛlen awɔ ani clients kelen-kelenna bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ kɛ k'a fɔ ala ka sugu ja amina rabi bisimila o ma sɛbɛ jaso e don wa e ka jaso ayiwa janyo masa an bɔlen kɔ sugu la ne bɛ sɛbɛn da an ka mɔgɔ la lettre du peuple Bataki Jean Goita ni ɲa ka sɛbɛn ye a ko di Jean Goita ko a ko an k'an kɔfilɛ janjo masa an yɛrɛ ka sigidaw n'an ma lajɛ i ka dɔn an bolo bɛ ne ka kɛ an kala ye dɛ an y'an ka kungo bɛɛ lajɛlen buruja k'a ban ni jiri dun banna ɲɛnamaya bɛ ban Ozoforo ka ɲɛmaaba min bɛ bi an karamɔgɔ Usmane Sidibe a delila k'a fɔ a ka lase dɔ la a ko n'an bɛ jiri turu an k'a turu n'an tɛ jiri yɛrɛ turu an k'a turu sabu ko ni jiri banna ko ɲɛnɛmaya bɛ ban dugukolo sanfɛ fura t'a la wuli bali dogo ye a siga t'a la dɛ jiri de bɛ dugukolo minɛ jiri de bɛ ji minɛ jiri de bɛ ji fana na ko ni jiri banna o ye ɲɛnɛmaya bɛɛ bannen ye o tumana Jean Goita a segin bɛ o kuma kelen kan bisimila a ko a bɛna taa an k'an kɔlɔsi fɛn dɔ bɛ yen a bɛ dɔ fɛn in na sa tiɲɛ yɛrɛ la a ko an bɛ cogo min na bi n'i bɛ duguba kɔnɔ i t'a dɔn a ko nka an ka kungo b'a la ka sa dɔɔni dɔɔni ni kungo faatu pewu ni kungo banna an bɛna kɛ cogo di kungo nafa bɔra k'a da tɛmɛ fɛn min kɔni ye k'a sɛbɛkɔrɔcɛ k'a buruja kungo dun i ka dɔn n'i ye jiriw fara ɲɔgɔn kan n'i y'a mɛn kungo a fɔ jiri ni jiri banna a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ n'i y'anw ka jamana ta k'a lajɛ anw ka jamana ye saheli jamana ye nka n'i bɛ jigin cɛmancɛ fɛ ka taa woroduguyanfan fɛ i k'a dɔn a kungo ka ca bi bi in na fɛn min kɔni ye jiri ni mansin ye an b'a la k'a ta ni nka ayiwa kungo sɛbɛkɔrɔ buruja a ko ni jiri banna don min an bɛna kɛ cogo di ni jiri banna don min i k'a dɔn ɲɛnamaya a tɔ bɛna kɛ cogo di a ɲininkali tomi bɛɛ n'i ye an ka kungo ta k'a lajɛ fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ kungo belebelebaw kun bɛ yan fɛn min ye kungo sugu olu kun bɛ yan nka bi bi in na a kɛmɛ sanni kelen-kelen ye o sanni kelen-kelen fana ale bi jiri ni mansin bɛɛ ka taa ko o tigɛ ka taa fɛ k'a ko a bɛna kɛ baaraba ye n'i dun y'a lajɛ fandanya ko k'o kɛlɛ fandanya kɛlɛ fɛɛrɛ ɲuman dɔ fana an ka kungo matarafa ka se k'a nafa bɔ an bɛ se ka balo cogo min janjo yanni ka taa ɲini sɛbɛn ye dɛ nasara ko ma ko la nature an yɛrɛ bɛ sigida min kɔnɔ janjo i bɛ se ka balo a kɔnɔ k'a matarafa sabu setigi ala yɛrɛ ye yɔrɔw dilan o kama quoi siga t'a la kungo bɛ se k'e balo k'a sɔrɔ i ma kungo tiɲɛ k'a sɔrɔ i ma tiɲɛ kungo bɛ se k'i kɛ hali banna ye k'a sɔrɔ i ma kungo tiɲɛ e mago bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ sɔrɔ sigida kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma tiɲɛ nka n ko Antoine i b'i bɔ Bamakɔ yan ka bisimila gosi fɔ san i tɛ kilomɛtiri 5 kɛ fiyewu k'i tɛ y'a faamuya walawalajala kan walima foro kɛnɛ dɔ kan a tɛ a gɛlɛyara o Bamakɔ fɔ san mais i y'a lajɛ kɛ forêt minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu mɔndɔlen don ko olu kan ka kɛ forêt ye en tout cas c'est à dire anw kɔni dara bɛ kɛ cogo o cogo yiri juba minnu b'a ju tigɛ ka bɔ yen olu yɛrɛ i b'a sɔrɔ gafew bɛ u bolo yamaruya yɛrɛ mɔgɔ kɔni t'a dɔn en tout cas moi je pense que ozoforo n'i y'a faamuya ministre min ɲɛsin bɛ min ma u kan ka ɲɛfɔliw kɛ nka mɛ min f'i ɲɛna cɛ min namɛ sisan a b'a ɲɛnabɔ dɛ o tɛ an ka Usmane a b'a ɲɛnabɔ Usmane n'i m'a lajɛ Mali kungo ko banna a bɛ waati jan bɔ dɛ baasi tɛ fɛn min ye ko in ye a gɛlɛyara i ka dɔn diɲɛ yɛrɛ tɔnba Nations Unies i ka dɔn olu yɛrɛ tun ye sɛbɛn kɛ san 2011 k'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ i ka dɔn diɲɛ kungokow la n'an m'an kɔlɔsi i ka dɔn ni kungo banna diɲɛ kɔnɔ o y'a bɛɛ lajɛlen bannen ye pepewu a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye ka dɔgɔ yɛrɛ tigɛ k'a kɛ i ka dɔn mago ɲɛna ye sarabu ka taa bila jɔ la ka taa se fɛn wɛrɛ ma fɛn min ye kungo nafa ye a bɛ bɔ nka kungo nafa a bɔli damatɛmɛ kojugu a bɛ kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni kɛ janjo masa jalasun kelen a bɛ san 300 balo san 400 balo nka jalasun kelen i bɛ mansin da la 30 secondes i b'a tigɛ a bɛ bɔ yen 30 secondes a yɛrɛ ka ca k'a yara duguma yɔrɔnin kelen k'a kɛ kolo ye k'a kɛ kuru ye k'a kɛ ndasi dɔ ye a fu ka ca san 300 kungo ko banna c'est à dire ni ne ye miiri ni 2010 san kɔrɔ n'i kun bɔra Kebila ka i kunsi Dɛfina ma ka taa bila fɔ Wurunpana o kɔfolo ninnu kɔnɔ i yɛrɛ bɛ don i bɛ don sira de bɛ don tu kɔnɔ sira de bɛ don tu kɔnɔ i tɛ tile yɛrɛ fiyewu nka ka bɔ 2010 ka se bi ma Kebila ka taa bila Dɛfina ni Wurunpana ni Jarala ninnu fo Nangalaso n'i y'a faamuya Fakɔla ninnu a bɛɛ de lajɛlen kɛra kungokolo ye a bɛɛ kɛra i y'a faamuya walawalajala ye a bɛɛ kun tigɛra k'a tigɛ wa a ma kɛ maa si kɔ dɛ a kɛra maliden bɛɛ ɲɛna ayiwa n'i ye ko in lajɛ fɛn min ye kungo ni ji kɔlɔsibaw ye olu bɛ wuli ka jɔ ba la nka o fanga i ka dɔn a ka dɔgɔ sabu ka d'a kan hali ni ŋaniya ɲuman b'u la hali n'u bɛ baara ɲɛ dɔn i ka dɔn fɛn min ye a waleyaliw ye o sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya bɛɛ i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ bisimila a ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi san o san ko hectare 100 de bɛ tila an na o de bɛ tiɲɛ kungo la hectare 100
Maliko ma ban. A ko n'an tora ta a ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ k'a sɔrɔ sariya yɛrɛ dɔ bɛ yen koyi u k'a ma ko loi numéro 86 42 ANRM min ni o taara i ka dɔn kabi san 1986 waatiw nka fɛn min a waleyaliw olu sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya bɛɛ n'i y'a lajɛ ko ni fɛɛrɛ kura ma sigi sen kan a laban bɛna kɛ tiɲɛniba ye nka fɛɛrɛ fana sigili sen kan o t'a ɲɛnabɔ dɛ nazara ko ma ko prise de conscience fo mɔgɔw hakili ka sɔn fanga ye tiɲɛ nka fɔ e yɛrɛ de kan k'a dɔn ne kan ka nin kɛ ne man ka nin kɛ a banna o tɛ wa o don dɛ n'i ye ko in lajɛ u b'a fɔ jiri ma ko ngalajiri dɔw k'a ma ko dabakala n ko samiyɛ fɛ n'i ko ye ngalajiri yɛrɛlen lajɛ yala ale feere nɛrɛmugulama ye nka bi ngalajiri yɛrɛ o t'i ye fiyewu ngalajiri ye tununa o bɛ waati jan bɔ yiri caman bɛ yen mun tununa o n ko o de y'a to i ko Usumani Sidibe bɛ yen b'a la kuma kelen bɛ yen i b'a kɛ to hali kungo nafa a tun bɛ dɔ fara baganw ka sɔrɔ kan sabu jiri dɔw tun bɛ yen ni bagan tun y'a dun a bɛ bagan bonya a b'a furakɛ a bɛ bagan tulɔ ayi mɛ bagan ko olu bɛ ɲinɛ minɛ kɔnɔ ayi Mali yɛrɛ bɛ a bɛ fɛ ka f'i ye de kungo bɛ bɛɛ de nafa quoi n'o diyagoya de n'i y'a mɛn ko bagan kungo de tɛ yan ni kungo tɛ bagan ko bɛ yan Maliyɛn bɛ se fɛn o fɛn na san ko aw Bamakɔkaw a bɛ se fɛn o fɛn na o da ye sogo a bɛ fɛn fɛn dɔn baganko la o da ye sogo gɛlɛyara ye nka baganko yɛrɛ hali direction nationale de l'élevage filɛ a filɛ n'i taara i ɲɛ da la dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ni service yɛrɛ bɛ ɲinɛ minɛ kɔnɔ baasi tɛ baganko kɛra bɛɛ k'i sago kɛ ye o de y'a to ni fɛn o fɛn Mali ɲɛmaa bɛ fɛn o fɛn dɔn baganko la o da ye sogo gɛlɛyara ye kɔntɛ bagan bɛ balo cogo min na u t'o ɲini k'o dɔn wa bɛ nafa bɔ kungo kɔnɔ cogo min na yɔrɔ minnu fana peresɛgiw bɛ labɛn c'est-à-dire nata fɔta ka ca an ka tɛmɛ Jango ka kuma na n'an k'an m'an da don kungo kuma la an bɛ tile ban yan a ko jiri turu a kuma bɛ fɔ nka a kan ka don an juguw la ka jiri turu ni jiri ma turu a tɛ e b'a tigɛ e t'a turu a laban bɛ gɛlɛya kosɛbɛ fɛn min ye jiri turu ye k'an ka don juguw la jiri turu a ka don kalanw na jiri turu a ka don denmisɛnninw kunkolo kɔnɔ u n'a ka kɔrɔbaya ni ɲɔgɔn ye ɲinɛ k'an bɛ dankan min na Mali kɔnɔ bi ni kungoko tora tan ni jiritigɛ tora tan a laban a bɛna taa bila kɛnɛ kan kɛnɛ min n'a bɛ gɛlɛya ma kosɛbɛ sabu fɛn min ni jiri banna ɲɛnɛmaya bɛ ban ɲɛnɛmaya dun mana ban ayiwa o ye ko gɛlɛnba ye a ko n'i ye dɔgɔko lajɛ a bɛ dankan min na an bɛ se ka balo kungo la k'an mago ɲɛ kungo la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye nka n'a donna k'a ma ɲi ka ban n'a donna k'a fɔ tiɲɛni bɛ ka kɛ ko an ka segin an kɔ an ka an jogo kɛ jirituru ye an ka an jogo kɛ tɔni min bɛ yen ka se k'o makara fɛn min kɔni b'a to kungo a bɛ se ka segin a kɔrɔlen la wa fɛn min ye nazaraw fana ko ma ale bɛ ko nature n'o de ye an ka sigida ye sigida filɛ nin ye n'a tiɲɛna cogo cogo n'i seginna i kɔ sigida bɛ tila k'a yɛrɛ balo o bɛ kɛ la régénération a b'a yɛrɛ balo a b'a kɛ siga t'a la a ko ni nin ko in lajɛ ko waati sera ten sa bɛɛ kelen kelen k'i hakili jagabɔ ka fara marabaw fana kan ji ni kungo kɔlɔsibaw ka fara olu bɛɛ lajɛlen kan sabu maa kelen fanga tɛ se ko in na n'i y'a lajɛ forêt classée minnu bɛ yen n'o kungo dɔw kɔnna k'olu bila yen maa dɔw fana taa bɛ o kɛ i ka dɔn dugukolo san i ka dɔn k'o k'o ye ayiwa kungoba ninnu yɛrɛ ka taa sow jɔ a la ka subasuma k'a kɔnɔ forêt classée ne y'a ye ɲɛ la Kulukɔrɔ sira in na a don ma da la o ngo olu to jamana ka forêt classée ngo wa ni ose fɔra Franco k'i bɛ taa kuma o fɛ ni min fara to b'i fa o tɛ kojugu da ye kabako da ya maa min yɛrɛ bila mɛ k'a ka ji ni kungo kɔlɔsi e t'a mɛn fɛn min man ɲi o b'a fɛ ka n'o fɔ e ye e b'a fɔ k'e b'o gɛn ka bɔ yen a ye forêt classée ko to yen Antoine n ko yiri tigɛbaw bɛ taa ni mansinbaw ye forêt ba i bɛ forêt ba fɛn fɛn dɔn Mali kɔnɔ a daminɛ Kulukɔrɔ yan a don y'a fama la Wasolo ni Buguni o forêt belebele min bɛ yen bi a bɛɛ lajɛlen yirijuba tigɛra ka ban wa yirijuba tigɛba olu yɛrɛ c'est-à-dire ozoforo fana an bɛ min fɔ dɔrɔn Usumani nalen min filɛ peut-être u ka fɛɛrɛ kɛ parce que i b'a sɔrɔ yiriju tigɛba n'i y'o min mana minɛ ani yiri sanfɛ bulu tigɛba ka di baganw ma yiri sanfɛ bulu tigɛba ka di bagan ma dɛ o ka peine ka jugu ni y'a fɔ la yiriju tigɛba ye nka ka bɔ kuma na n bɛ kelen f'i ɲɛna Mali jiri tigɛra dɛ nka jiritigɛ banna Usumani Sidibe nane ye n ko jiritigɛ banna hali n'a bɛ tigɛ a kɔni na tigɛ a ka kɛ sariya kɔnɔ yiri tigɛlen ye diyagoya nka a ka kɛ sariya kɔnɔ an ka balo kungo la nka kungo kana tiɲɛ Usumani b'a ɲɛnabɔ ni ko ten an b'an sigi bisimila an b'an karamɔgɔ Usumani ne k'a ma kɔnɔ Antoine ni gɛlɛya n'o bɔra yiriko la gɛlɛya fana tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ taa ni ka segin kɛbaw olu ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ transporteurs olu la grogne autour du paiement de la redevance de péage par passage pour tout véhicule o ko bɛ sen na a ko k'a gɛlɛyara a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye bandaw ye n'o ye présidence yɛrɛ
ye olu ye nin ko in ne k'a ta u tɛgɛ la u b'a fɔ ma ko dossier i k'a dɔn présidence yɛrɛ y'a ta o ta a tɛgɛ la ko kama syndicat de transporteurs routiers olu tun kan ka ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ kunungo araba kalo tile 10 mars kalo san 2000 ani i k'a dɔn 21 yɔrɔ la n'o bɛ Jikɔrɔni para ko fɔ nka ko ka bɛn ni i k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa ba yɛrɛ n k'a fɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka dagayɔrɔ n'o ye présidence ye olu ye dossier ta o tɛgɛ la min kɛ o tuma ko ɲinini kɛra i k'a dɔn k'a fɔ o walasa u ka o hakili n k'a fɔ u ka jisuma dɔ kɛ u koliji u la Badiri ye kanto k'a fɔ kabini san daminɛ ko bras de fer n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn samazamani o bɛ minisiriso min ɲɛsinnen don taa ni ka segin ani an ka jamana minɛnkobaw u ɲɛnabɔbaa ni ɲɔgɔn cɛ fo ka se i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu n'olu ye i k'a dɔn taa ni ka segin baarakɛlaw ye n'o ye transporteurs ye o Fadiriba ye kanto k'a fɔ an karamɔgɔ Makanfili Dabɔ ale kɔni y'a ɲini ko min ye sariyakisɛ dɔ bɛ yen o k'o sariyakisɛ k'a kun ma don ba la ko fɛɛrɛ ka tigɛ a ka don ba la o ko kabi o kɔni fɔ ka se bi kalo tile fɔlɔ de kun boloda la n'o ye mars kalo ye san 2021 k'a kɔni kɛra gɛlɛyaba ye Fadiriba ye kanto k'a fɔ transporteurs kɔni ma i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in ka bɛn u golo ma sabu u y'a jira k'a fɔ nin ye wale min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ o kuma ko wale min don a ti bɛn o kuma ko o de kama olu bɛ min dɔn o de ye ka kɔrɔ n'i ye péage tigi ta siɲɛ kelen tile kuru kara i k'a dɔn k'o bɛ lɛrɛ 24 de k'i bolo nka ko ka bɛn n'o bɛɛ lajɛlen minisiriso min ɲɛsinnen don taa ni ka segin ni k'a dɔn minɛnkow ɲɛnabɔli ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ sariyakisɛ in k'a bɛ labato diyagoya ni fin o la o kuma k'o kɔni kɛra sababu ye ni ka ɲɔgɔn faamu baliyaba la ni ko nati fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye min ye tarata tɛmɛnen an tɔ ko min bɛ tali kɛ baara bila kɔnɔna ma bɛ se k'a fɔ minnu olu ye taa ni ka segin kɛbaaw ye olu ka i k'a dɔn u fari fanjugu ka u yira ne ka Bangari bolo da o kuma ko nɔrɔ k'u ka mɔbiliw tɛ u da ma t'i kɛ i k'a dɔn k'a fɔ mɔbilitigi si la i ka mɔbili ka boli ka jama ta walima i k'a dɔn k'a fɔ ka taa ni jama ye yɔrɔ wɛrɛ o secrétariat min bɛ i k'a dɔn présidence kunna n'o bɛ tali kɛ a ma ɲɛmaaya so olu ye nin gafe ne k'a ta tɛgɛ la o k'u bɛ sɛgɛsɛgɛliw ni fɛɛrɛw tigɛ ani fɛɛrɛ fɛn o fɛn bɛ se ka latigɛ an tɔn walasa u ka se ka bɛn nin ko in da la o k'an bɛ o minɛ kɔni kunna yanni o cɛ o kuma ko dekun kɔni sɔrɔ la nin baara in na kosɛbɛ nka ɲinina i k'a dɔn k'a fɔ transporteurs fɛ u k'u ka baara ni ka o kɛ u k'a dɔn min ye sigikafɔ ye u ka o baara u b'o minɛ kunna o sigikafɔ in k'a bɛna taa kɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ présidence yɛrɛ de ye n'o ye maa ɲɛmaaw ye bandaw a n'a ka kulu maaw olu ye ko dɛ baara in gɛlɛyara ka ban dɛ waati ma kuru sa waati kuruna waati ma kurun dɛ bon a ma kuru n'an ka sɛbɛn dɔ jaso i k'a dɔn janjo masa ne bɛ l'indépendant ta l'indépendant bɛ taa n jɔ a sɛbɛn ɲɛ 2nan na an bɛ bidon bɔli la fɛn min ye lamɛrikɛkaw ka i k'a dɔn jalatigiba dɔ o taa kun bɛ bɔ i k'a dɔn Tɔnbukutu an k'a ma ko commandant des opérations spéciales des États-Unis en Afrique o ye k'a fɔ fɛn min ye lamɛrikɛnw u ka sɔrɔdasi bolo yɛrɛ minnu bɛ an fɛ yan olu ka maa ɲɛmaaba jalatigiba o taalen kun do bɔ Tɔnbukutu fɛn min ministre maa minnu bɛ ka taa lajɛ baaraw bɛ ka taa taabolo min fɛ ani maa min bɛ taama in na o ye lamɛrikaw ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan Denis Hankins an'o de taara ɲɔgɔn fɛ n'i y'a lajɛ nin jalatigiba in yɛrɛ de tɔ ye a ko Dagvin Anderson taara i k'a dɔn MINUSMA na Tɔnbukutu ka taa baara kɛ cogow lajɛ n'i y'a lajɛ ayiwa fɛn min MINUSMA bɛ ka baara kɛ bolo minnu fɛ ayiwa n'u jɛra ka kuma baaraw bɛ hakɛ minnu na da donna olu la dɛmɛ minnu kan ka kɛ da donna olu fana caman na a taa kun b'a lajɛ i k'a dɔn lakanabaliya yɛrɛ i kana bɛ ka kɛlɛ cogo min na ani MINUSMA yɛrɛ bilara baara min na baara bɛ ka taa sira minnu fɛ da donna olu caman na u ka kuma fɔlen a bolila min kan kosɛbɛ o de ye k'a fɔ baara bɛ hakɛ min na baara minnu bolo d'an bɛ ani fɛn min dɛmɛ minnu kan ka kɛ sigidalamaw ye k'olu lakana kuma caman o fɔra olu kan fɛn min ye l'Amérique ka lasigiden ani min bɛ taama na Denis Hankins ale kɔni ye ayiwa jijali kuma caman fɔ ka MINUSMA mɔgɔ sɛbɛkɔrɔ jija u ka baara la fɛn min ye kuma caman ye k'a jira k'a fɔ u nakun ye min ye bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin o baaraw ma sabu fɛn min ye Mali ye u nakun de hɛrɛ ni bɛn ani basigi o bɛna cogo min na a taa kun bɛ nin daama in na jalatigiba in yɛrɛ tɔgɔ de ye ko Dagvin Anderson nin ye sɛbɛn ye an y'a bɔ l'indépendant kɔnɔ ayiwa indépendant Antoine walasa ka i k'a dɔn bi sɛbɛn kuncɛ olu fana fara ɲɔgɔn kan la sɛbɛn fara dɔ bɛ yen min bɛ politiki kunkan kibaruya ko fɔ u ko i k'a dɔn cakɛda min n'u k'a ma ko cabinet statistique o ko o ye i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda ye min kɔni bɛ taama ni ka i k'a dɔn k'a fɔ dasumuzumuni kɛ o ko dasumuzumuni kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ k'olu ye jaabi minnu sɔrɔ ni kalata kɛra bi i k'a dɔn ko maa minnu n'olu gɛrɛsɛgɛw ka bon kosɛbɛ u ye maa damadɔ ne ka olu kɔni ma da ɲɔgɔn na a ye sabali koyi o ko tɛ dɛ intention de vote pour la présidentielle de 2022 selon un sondage réalisé par
ɲɛma olu ka fɔ ko ni kalata kɔni kɛra bi o kumana walima jan 2022 n'o ye san 2022 ye an tɔn ko ni kalata tora u cogo la olu ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ko maa min bɛna jɔyɔrɔ fɔlɔ la o bi tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ADP Maliba maa ɲɛma n'o ye Ali Bubakari Jallo ye i k'a dɔn ko o ko sɛgɛsɛgɛ n'o ye Dasumuzumuni ye 100 sara u ye 27 sɔrɔ ale ye i k'a dɔn maa min tun bɛ tugu o kɔ o ye i k'a dɔn k'a fɔ Musa Mara ye Musa Mara ko 100 sara 17 maa min fana bɛ tugu o kɔ o ye le Tigre ye Sumeli Boli Mayiga kɛmɛ sara kɔnɔntɔn i k'a dɔn k'u y'o lasɔrɔ u ye o kuma ko maa fila wɛrɛ min b'u yɛrɛ ye o kɔfɛ o de ye n k'a fɔ Modibo Sidibe ani Sheikh Modibo Jara i k'a dɔn ko kɛmɛ sara olu bɛɛ lajɛlen bɛ 8 sigiyɔrɔma 100 sɔrɔ ne ka kuncɛ ni maa ye Useni Amion Gindo kɛmɛ sara i k'a dɔn k'a fɔ 5 ɲɔgɔn na nka Fatiri ka fɔ la ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛfɔliw kɛ u ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ko b'a ye k'a fɔ ADP Maliba k'a maa ɲɛma ye wulikajɔ laban dɔw kɛ nin waati na i n'a fɔ a ye taamaba dɔw kɛ Sikaso Kucala Joyila Segu Kati Ɲorodi Sahel a n'a ɲɔgɔnna caman ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Musa Mara fana ye ale fana ye taama dɔw kɛ nin waati laban ninnu na k'olu jaabiw ni k'a dɔn maliden minnu n'olu y'u lasɔrɔ k'u ɲininka o jaabiba kun min kɔni sɔrɔ la o ye Ali Bubakari Jallo ale bi ɲɛfɛ ka Musa Mara da o kan Sumeli Boli Mayiga Modibo Sidibe ani Sheikh Modibo Jara ne ka kuncɛ ni k'a dɔn k'a fɔ Useni Amion Gindo Pulo an ka cɛkɔrɔba to a ma fɔ jɔn Zumana Sako Allah Allah esike Allah a bɛ kɛ cogo di Allah Antoine Zumana to a ma fɔ aya a filɛ nin ye dɛ baasi tɛ a bɛ bɛn fara ɲɔgɔn kan la ayiwa Antoine na i k'a dɔn k'a fɔ indépendant bisimila olu ye min ye kabine in ka baara kɛ u y'o jaabiw bɔ ka bila minɛ sanna ayiwa Janjo Masa sɛbɛn dɔ tun bɛ yen ɲɛma dɛ aya na ni sɛbɛn ye sɛbɛn dɔ bi yan n'o ye communiqué an bɛna min kɔrɔ kuma lase limanaw ma jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Front du refus de l'accord d'Alger duguci sɛbɛn ko fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn min sɔrɔ Algérie olu t'a fɛ a kɔnɔ kuma ka waleya sabu k'a bɛ jamana ci k'a bɛ jamana tila nin ye o ɲɛmaayaso ka sɛbɛn ye u y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min bɔra Algérie ko Mali kan ka a ko de ta a bolo la k'a di malidenw ma a waleyali ni a waleyabaliya ko malidenw de kan ka segin ka kuma o kan k'a kɔnɔ ko ka segin k'a kalan ayiwa n'a bɛ waleya walima n'a ti waleya ko malidenw kan k'o de ɲɛfɔ o fana ko n'i ye nin ko in da k'a lajɛ ko kana o waleyali diyagoya cogo malidenw kunna ayiwa k'a sɔrɔ mɔɔw ma ɲininka a la k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ n'i ye faranjara fanga mɔɔw lajɛ k'u ka ko in jateminɛ kosɛbɛ fɛn min ye an ni bɛnkan sɛbɛn min bɔra Algérie san 2015 a kana waleya nin cogo in na ten fɔ maliden bɛɛ da ka don a la o la u y'a jira k'a fɔ ko nin bɛnkan sɛbɛn k'a tɛ sariya ko fɔ nin bɛnkan sɛbɛn k'a man ɲi Mali ma a man ka waleya fiyewu sabu ka d'a kan n'i y'a lajɛ ni malidenw hakilina ma ta a kɔnɔ k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o la fɛn min u ka jɛkuluba ye n'o ye FRA ye olu kɔni ko k'u bɛ ban fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn waleyali olu bɛ bɛn a ma sabu olu yɛrɛ to a da la k'a jira k'a fɔ ko duguci sɛbɛn don olu ka jɛkulu ani Songoyi Sawara Bato olu farala ɲɔgɔn kan ani kulu wɛrɛw fɛn min kɔni ye ka lajɛba belebele k'o bolo da sibiri marisikalo tile 13 a bɛ kɛ 16h waati Memorial Modibo Keita la o tumana ko bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ayi ko fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn k'a ti waleya sabu ko n'a waleyara ko Mali bɛ tila n'a waleyara ko fɛn min ye dengɛrɛfɛ o bɛ kɛ ko n'a waleyara fana ko jamana bɛ fara ko k'a kɛ kulukulu ye ko n'a waleyara fana ko fɛn min ye a bɛ kɛ fɛn fila cogo kelen ko nka k'u giriya tɛ kelen ye k'a bɛ ɲangɛbaliya fana k'a bɛ na n'o ye jamana kɔnɔ o fana k'u bɛ wele kɔni bila bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka bɔ ka na i k'a dɔn ayiwa nin lajɛba in na k'u bɛ politikimɔgɔw wele ka société civile wele ka maliden minnu bɛ kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen wele i k'a dɔn ko maa o maa hakilina ye Mali ka kɛ kelen ye Mali kana tila k'olu bɛɛ lajɛlen kan ka ye nin kɛnɛ in kan Bamakɔ sɛbɛn fasiri la marisikalo tile 8 FRA maaw ayiwa Ibrahima Kibale a tɛgɛ nɔ bila Songoyi Sawara Bato maaw olu ka coordinateur Almahadi Sise o y'a tɛgɛ nɔ bila o tumana ko sibiri don marisikalo tile 13 16h waati Memorial Modibo Keita la jamana tɛmɛna an kanu bɔ an na foli lasiw ma an bɛ taa Kɛnzanbugu Sako Holding an bɛ Mohamed Sako Foye ayiwa ani Usumani Kɔnɛ an ka foli bɛ nin bɛɛ honorable n'o bɔra yen Madame Jawara Bintu Kulubali bɛ Kucala an b'a n'a denw n'a mɔdenw bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen se a yɛrɛ ma an bɛ taa Jɛka Optique la an bɛ Jibi Jalo Foye ka Moriba fo ka Sarafɛn da kɔ fo i k'a dɔn ayiwa Bɔbɔmuso Sarama o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ sɔrɔ ka ayiwa Herman Sangare fo ayiwa ka foli lase nin bɛɛ ma an bɛ taa fɔ Somaso Segu fana bɛ yen monsieur le maire Somaso maire y'a bɛɛ cɛ mun ye fani ko kuma kɛra
diɲɛ den fɔlɔ don dɛ an b'ale fo Somaso k'a n'a ka denbaya n'a ka commune mɔgɔ bɛɛ fo ka Sori Kɛmɛso fo Aseyila yan Sori Kɛmɛso i ka dɔn Sira Kɛmɛso bɛɛ lajɛlen Kɛmɛso Ousmane Togo Kɛmɛso Diadio Musa Kɛmɛso Antoine Dambele Kɛmɛso Renouveau yɛrɛ Kɛmɛso Karimu Samake i ka dɔn Metal Kasamu Kucala an b'ale fo k'ale Juma Kulubali fo Jikɔrɔni Para la a n'a ka furumuso na fitini Antoine an bɛ foli belebele di an lajɛba ba dɔ fana ma n'o ye an karamɔgɔ Mamadu Alpha Sissogo Kersi Consulting la i ka dɔn a fana b'an lajɛ an b'a ɲinɛ Gawusu Tarawele kɔ ale ye transporteur ye a bɛ Segukaw fɛ yen l'enfant de Hermane i ka dɔn o ma ɲɛmaaya ye an b'a fɔ kɛnɛ kan Mamadu So directeur national de transport la kɔnɔna na nin waati na an b'a fɔ a n'a ka direction maa bɛɛ lajɛlen Alker Kulubali fo y'a fɔ Fana ani anw fɛ yan nɔ i ka dɔn k'a fɔ Tabakɔrɔ Modibo Pujugu ye i ka dɔn k'a fɔ conseil technique min bɛ ministère des affaires foncières la ani Koti Kulubali fo ka se ka dɔn k'a fɔ SECAP ma an bɛ i ka dɔn k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen fo ka don kɛrɛnkɛrɛn OMH kɔnɔ Segu Demba a n'a ka i ka dɔn cakɛlaw bɛɛ lajɛlen an bɛ foli d'u ma an bɛ taa Kita madame Yakuni bɛ Kita nin waati na ani Fatumata Jɔngo ani Kita lɔgɔli karamɔgɔ bɛɛ an b'u fo Saka Sangare bɛɛ i ka dɔn AC 2000 la Amadu Mayiga hakili lajiginna ale yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ AC ma ɲɛmaa ye nin waati na an bɛ foli belebele di ninnu bɛɛ lajɛlen ma Joyilakaw fɛ yen 8 mars jara parce que 8 mars don anw ka Joyila gouvernorat o ye y'a fama la gouverneur muso an dara y'a fama la gouverneur kura d'a ma ne ko Joyila kɛra région de ya y'a mɛn o ma Sise Aminata Diallo an b'a fɔ Virginie Traoré ani madame i ka dɔn k'a fɔ muso kura Samake honorable muso kura an b'u bɛɛ fo bawo 8 mars sɛbɛkɔrɔ jara an ye gouvernorat belebele sɔrɔ Joyila baasi tɛ ne ma foyi fɔ an bɛ Boubacar Tambura fo ale ye transitaire ye ne a sigi bɛ Kalaban an ka foli bɛ ninnu bɛɛ ye Mulati Haidara i ka dɔn an ka kalanden don an b'a fo bada foli an bɛ se ka bita in bila awɔ an bɛ bita ne ka a ɲɔngiriya sini il y a 2 vieux mɔgɔ 2 vieilles personnes 2 vieux dɛndɛ cɛkɔrɔbaw bɛ yan de cɛkɔrɔba belebele et puis cɛkɔrɔba bannen cɛkɔrɔbayaw ma o to a ye de mun ye kunu wa o to a ye de karamɔgɔ de y'a bila Yusu kɛ Yusu Tarawele Yusu i ma tiɲɛ fɔ ne kɔrɔkɛw Moribo ani Yusu non ils sont vieux pères abada ce sont des gentlemen des galants e y'a ɲɛ dɔn voilà i m'a ye des gentlemen des galants ils sont galants Moribo nka Moribo si f'i yɛrɛ Moribo ye san 24 la hawla wala quwwata Yusu ye san 18 même min fɛ an bɛ convocation di ma ne bɔra kuma na même min fɛ an bɛ ne ba ni bi convoquer dɛ o b'aw ni ce ala ka i k'a dɔn k'a fɔ sini yira na an tɔn o kuma na lajɛbaw ni lamɛnbaw ani dibila baarakɛbaw an bɛ foli belebele di bɛɛ ma an sera ka min lasɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ kibaruya ni kunnafoniyaw ye o bɛ tali kɛ nin na o kuma sisan an bɛ bɔ sa ka Bamakɔ min n'a jɔjan fɛ a bɛ kɛ ten a bɛ ka tile hɛrɛ a b'i kun tɛ fa jumɛn kan parce que n y'a mɛn sori ne bɛ taa yɔrɔ min na ne k'o fɔ n bɛ numukɛ min don dugu kɔnɔ o ma ala ka tile yɛrɛ amina